سيرفي ويو سيرفو بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أم بالمشرف لتيفي لجبو أموفون إسلامي كفولين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مولودو حكمو كنا لا أنا مسلم بمخيانو لفيابو كودا ني أعلمي أنكرمو شكنا كلوبالي uli mauludu keneba sigisenga akera sibrido janvier kalo kile woro samba fla anita anishegi mabacha mantume akeneka wajama bora kosobe ka wele injabi noy alakira ka nisodia wele jabili bara nunu datkira ankaramo Musa Mahmud Kanta ni alete madole jamana kono ale kumana anyi alakira kanuka ani alakira yere doni sallallahu alaihi wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين آمين آمين. أمبر السلام واتي كندلا أكسر كندلا مسر واجل كيرين دمانا كوي kundalen gasuru wajulu kelaw rubulu parce que kenen baraka le doni almami wiye do besele fana solo kabla do be lazara solo kabla olu sabula wati kasu ambulu sababu ya chamai musogoro banyuma mu ba bolo ya olu de na onye wasifa kelaw ye nyom bolo misrila nungu bo foni rojaina ya kata wasifa ka ambulo fo juma misri bala kalo a juma folo la ambola bi santani sabana joleni kalo to kalo faranyonga harfu seki o harfu seki amba jiriya o ambulo alijina seki doni sababu ya doya ka sababu moye ni bi feka mawlid ko yinke atsegani abada lezi ni femu te olu ala yara de aka sababu yayi ko lu turu ni kalma sekina da kuruye fla abe ben letri sekima no ya harfu sekinye maulid ale mimu forani o koraye ko muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam harfu flana mumidaka no ya harfu wawi obajira kafo wulida fi makkah al mukarrama sanata amil fil harfu sabana obajira kafo muhammad kabangani kara laylatul isnin isna ashara arabil awwal harfu sabana obajira muhammad yare alaya di mohuma abangina da'iyan sirajan munira o harfunani muhammad ko bebeni harfunani ngono no bana femu no de bangina no e muhammad yare muhammad kono a harfu folo me no e muhammad ye o ye mimu rahma محمد نانا الله يافو وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين من محمد ميمو فري رحمة يدبن بي محمد حرف الحي نوي حرف فلاناي أبو فمكو حاول حكمة الله سبحانه وتعالى حكمة فويتي يا سورة النصارى كانوا يا سورة عرب كانوا يا سورة بمن كانوا فمو سورة ني أدم دي يا سورة كودونا إبا سورة نبلا جلي بورا محمد كوين ديلا ني محمد تي دونيتي كلانتي فامياليتي فويتي الله سبحانه وتعالى ين فندي أم آية دولا حرف الميم فلانا ويكافو محمد مغفري محمد دي يجرم كفر بسير به محمد لا عندنا القرآن آية دولا
ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما ني جنبه يجرمك ني جنبه خطوك نعم فرلا نيونك كنا نين الله سبحانه وتعالى في الله أمبا نين فيك يا فاما ni Muhammad farala anka Allah nunu yene kam mande wonye wonna la ko ka ideli kika ya fawma Allah ko la wajadu la tawaban rahima oyeni tafsir ka usrafe ngani ay jaybi tafsir ka ni dafen bele jelen nala ka fa Allah on ba ni fe ka ya fama ni Muhammad ko ayta ni Allah ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ya farauma ne Allah del Allah sona no kara la wajalu la tawaban rahiman ni yorina lugha arabia de kuma parce que andana ka fa istaghfirullah wastaghfara lahum rasul rasul kara failiye li failiyati rasuli wa li maf'uliyati Allah subhanahu wa ta'ala man ni yorina nahu de kuma arabakan de kuma adamadenw fo ka famiya mɔgɔw nana fɔ ala de ka yafaw ma mais mama de ko ne de yafara mama de ko ne de farala aw ka k'a ɲini ala ka yafaw ma ni nakun tɛ Muhammad la i k'a dɔn k'a fɔ an b'a kɛ cogo di n'a tun y'a sɔrɔ nakun tɛ o tuma na nin ye Muhammad ka mimu filanan ye o b'a fɔ ma mimul maghfira a harfu naaninan n'o ye harfu dali ye a jirala k'a fɔ Muhammad yɛrɛ ودالي دعاء المستجاب ما هو ما نية دعوة كه نية إن الله سبحانه وتعالى في أكيم محمد كوسو كان دعوة جابي الله بجابي كيبا يركو أكو دعوة جابي لندو دعوة ممبر صلاة فلان يونچه أكمل نية نلاجة ni harfu nani ni mɔgɔ mun bɛ kalan ɲini mɔgɔ mun bɛ dɔnni ɲini I bɛ faamuyali ɲini a bɛɛ bɛ nin kɔnɔ o de y'a to ala ka sufiw ko waliju ɲuman dɔw ko u b'a ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin zil marhamatil wasi'a wa ayni maghfirat ayni marhamatil wasi'a wal hikmatil wasi'a Allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati الواسعة والحكمة البالغة أين مغفرة الربانية وصاحب الدعاء المستجاب صلاتك جامبلكم ومن صلاة الفاتحة وكم محمد ميم المرحمة ميم المرحمة الواسعة والحكمة البالغة وأين مغفرة ربانية وصاحب الدعاء المستجاب وفنا صلاة بي o salatu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o fana bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ harfu den 92 o de bɛ adadu Muhammad sallallahu alaihi wasallam o kuma n'i ye nin lajɛ I bɛna sɔrɔ Muhammad ko a kiti bɛɛ bɛ nin kɔnɔ n'i ye salatu kɛ cogo o cogo n'i ye wajuli kɛ cogo o cogo n'i ye mawludi kɛ cogo o cogo I bɛna fɔ Muhammad bangena nin waati in na a bangena nin san in na a bangena nin dugu in na a bangena ka karisaw to yen a ka mandenw ye nin ye a ka kitabuw ye nin ye a taara ka maa minnu to o kumana mawlidu bɛɛ lajɛlen bɛ nin kalima segin kalima 2 kɔnɔ n'o ye harfu segin o de ye mawlidu Muhammadin rasulullah n'i ye rasulullah n'i y'o fana fara kan k'a kɛ mawlidu Muhammad rasulullah Muhammad rasulullah a bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ harfu den 12 kalo bɛ taama n'o ye dɔnni kalo ko la ilaha illallah tile bɛ taama n'o ye tile ni Muhammad Allahu la ilaha illallah Muhammad rasulullah a bɛɛ lajɛlen harfu den 24 o ye tile ani su o 24 heures o bɛ baara kɛ ni o de ala ka jɔnɲumanw bɛ tile ni su de kɔnɔ an filɛ nin ye waati mun na an filɛ nin ye tile ka san yɛlɛma de la jɔmina kalo mun tɛmɛna o ye kalo ka munumunu ni dan ye an filɛ sisan waati mun na an filɛ tile ka munumunu na ni fila si nin bɛ ala ka dabɛnw ye ala ta ye sankolo ye a ta ye dugukolo ye a ye tile da tile bɛ munumunu n'a sera dan na o y'a dan ye
an bɛ jate bɔ n'o ye an ka calendrier la kalo bɛ munumunu n'a sera dan na an bɛ jate bɔ n'o ye jɔminɛ kalo kan suran dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ ko suratul kahf denmisɛnnin dɔw bɛ yen u banna u ka masakɛ jugu ka masaya juguya ma masakɛ jugu mun b'a la n'a bɛ fɛ ka hadamadenw bila ala kota sira kan u k'u ma jɛn n'a ye u bolila ka fara masakɛ in na u taar'u dogo kuluwo dɔ kɔnɔ u sɔnɔkɔra kuluwo in na u ye san 300 u y'o de kɛ u bɛ sunɔgɔ san 300 n'u ye sunɔgɔ k'o la tuma min na n'u nana ye mɔgɔw y'a jate u ka calendrier kɔnɔ a bɛnna san 300 ma nka ala ko n'u o ye tile ka jate aw bolo mais n'a y'a jate kalo kan a bɛ san 9 fara a kan o kumana sisan tile ka jate la san 300 kalo ka jate la san 300 ni san 9 o b'a jira tile ka san 100 o san 100 kalo ta bi bɛ san 100 ani san 3 o b'a jate ta san o san ni tile ye san kelen kɛ kalo ka san kelen o kɔnɔ o ye san kelen ani lɛri 6 de ye o kumana n'a tun y'a sɔrɔ la ala de ye kɔnɔ ka ni jate a nana kuranɛ mun kɔnɔ an filɛ kuranɛ ka san siècle 15 na la san 100 sigi la an filɛ nin ye san 1000 ani san 500 la ala ye nin fɔ an ka kuranɛ kɔnɔ don min a bɛ nin fɔ nasara tɛ yen tubabu tɛ yen farafin tɛ yen foyi foyi tɛ yen ala ye nin kuma de lakale ko nin kɛra a y'a lakale anw mandenw de ye Muhamadu de ye mana n'i ye nin lajɛ tile bɛ se ka di tubabu ma wa tile bɛ se ka di yahudiya ma wa kalo bɛ se ka di tubabu ma wa a bɛ se ka di yahudiya ma wa nin bɛɛ lajɛlen ala ka danfɛnw ye o mana ala ye nin minnu kɛ a ye bonya de jira anw na ni Muhamadu tun tɛ an tun tɛ nin baara ninnu dɔn an bada silamɛw sankolo ka kɔrɔ ni dugukolo ye tile ka kɔrɔ ni kalo ye cɛ ka kɔrɔ ni muso ye ninnu ye ala ka danfɛnw ye fɛn a ye fɛn minnu bila fɛn minnu ɲɛ olu bɛ yen olu dɔnnen don mana n'anw nana k'an bɛ don mawulidi kɔnɔ an bɛ fɛn dɔ fɔ mɔgɔw ye fɛn min ye Muhamadu ka Muhamadiya ye Alahu subhanahu wa ta'ala a ye Muhamadu bonya a y'a ka mandenw bonya a y'a ka kuranɛ bonya a y'a ka diinɛ bonya a y'a ka sariya bonya Muhamadu bɔra ani sahaba minnu kɛ kelen ye a y'olu bonya a Sheikh Muhammad Shafi'i Jara an ka Sheikhu ba ka bɔ Mopti ale fana ye maaw tulo nɔgɔ bɔ ni alakira tanglikanw ye wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi ahlillah wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi liqa'illah nashkurukum wa nuhanni'ukum على إقامة هذه الذكرى ذكرى مولد النبي صلى الله عليه وسلم إن إحياء ليلة يوم المولد النبي إحياء لقلوب المؤمنين نشكركم جميعا ونهنئكم جميعا ونتمنى لكم ولأنفسنا الخير والسعادة والبشارة والأمان بجاه سيد الوجود صلى الله عليه وسلم وبحمة شيخنا شيخ أحمد تجاني رضي الله عنه وبحمة شيخنا شيخ إبراهيم ناس رضي الله عنه وبحمة شيخنا مولانا محمد العربي نجل يوسف أمبو بركدا أو كان نكلين سجلي لا نكلين سجلي أبي دسكون يناميا أبي مغو كانوا دنيانا إما مغو دوية واتجا أبي
ke sababu ya be ñoñe ambaw fu ambaw barkada amin alaka mawludu barka alaka jiji alaka mawludu here alaka jiji kira kanu alaka jiji wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun mugo kan ka ñon da odela ñon da kan ka ke odela alako no yayi anga karmo ke boraka kira tanu mi fo sallallahu alaihi wasallam aya hakili jigi imam al-busiri la imam al-busiri abanana banan ya fanglesa uye fura bele jele kala ka dese aya ala wele bege ka dese min jigina kono aka ala kira tanu sallallahu alaihi wasallam mais aya ala kira tanu ni burday ala kira nanama asnogo bato kana salo fangle min kun sara o nyanama yara no kera na soro o de tanuye o de jara alay femi nyaaje aka nyanama yala alay o segama mana o minuna na sigi ala kira kanu kama sallallahu alaihi wasallam ma o ma fe o femi je ika adama diana ala ka besega ma hera amin amin ala ka anka fonento amin ala ka islamé barka amin ala ka islamé jiji ambe baytu dama do fo busiri tanuna ala aka tanuna ala kira la sallallahu alaihi wasallam amma fa مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق والحبيب ala kira de kanu yoy comme wajul kala boraka fosesa nabillahi musa we kalimu ye nabillahi ibrahim we khalilu ye nabillahi isa we ruhul ye ba ala kira sallallahu alaihi wasallam alaka doro ka bonimbe habibullah ala kanu yo ala kanu yo ay femi kanu kateme fem bele jelega domi ala ko qur'ani na fatalaqa adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi kuma kan do temena adama na amache kuma ala ya farama Allahu akbar adama ay khata ko ke me o taun dala kuma ye ay ala de bisika fa khataw ko ke ma aw mi ya dewye aw ma ga fa adama khataw ko ke nabillahi musa ay adama nyiniga ako adama ako netuma jiridu am betumi bangi aljina kono anti bana anti senge anti koli anti sa ako ede ya ambo ede kera sababu ye ka ambo ako nabi musa ako lawhul mahfuz laje ne ka jiride duni ani Allah tigale ne ka sanjoli do samba muga donc fel la tigale ndo comme ne make ka solo ne ramadan donc mana kanani jalagi o yorola
ibina doka fa alakira sallallahu alaihi wasallam nimbe alakira bonya jira to yi jiri yere dugu ye ka alakira de bonya jira bare abina dimi akoro dimi ntegwe ai abina dimi akoro me atina ya fama fiu faga sababu do de nyini aka ala dele o sababu la Allahu akbar ay do chamange do be qur'ana kono me ya fa nana nyini tuma mina ako alama ake muhammadu hake koso ika ya fama ako yala muhammadu domi ako domi yene ni fiene na ne ngolo korota nya sora asibe me la rishu pie bela jelela la ilaha illallah muhammadur rasulullah maula ya salli wa sallim daima abada ala habibika khairil khalqi kulli oh wal habib ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الله كسرك أفاما ni muhammadu tunte ntunde edan keneka comme muhammadu kunte kunti dan o foray donc muhammadu de koso fembe nana bangi ayala bele muhammadu de koso fembe nana dla muhammadu de koso jieni lahara abele jele blala keneka muhammadu koso isa ko mime donc ni mamin ko kumati sababa ye ko ahasidahu mut inna aisha ka ankadi ala kara hasidiya ba halikunga sa inna aisha ka ankadi kadi kabalo ka gelede fa ha huwa fi dunya wa fi dini sayyidu ni nana koniya jiena ala ko misirti jo fiyo faka fa ashhadu anna muhammadar rasulullah misirti jo fiyo fika ala kira togofo na koniya ye emine لا هردو وابتكى جبني والحبيب الذي ترجى شفاعته بلا جلي كمنا غواني القيامة تسمى بليتشلا القيامة دو جليرا نبي ما بلا جلي ببولي تشي على كرام صلى الله عليه وسلم أبا فقال سجودك على بالي على كعلى تسون على كرام أفا بسجودي بي على تسون أبا فسال توتا ndeli nini kefe ngadima wala sawfa yutika rabbuka fatarda soni ala bni so abini jefe mbele jelela shaba arabi de la ka fanyana radiyallahu anhu ako ala bi yafa ala kira horoma koso fo shedane basigi ako lala yafa da so ka senera male fo shetane ba nata fo ya fadda bina senera ma ya o ya fadda fo shetane jeni gela kundigi o yere ka fo ya fadda bi sama donc o koroye idha shufi al mahbub jaz al mubahrij ni kanunyo ni ala yo sunando mine jeni gela bele jele bi teme Allahu akbar مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا خير من يا ملافون صاحته سعيا وفوق متون العين روس
ومن هو الغاية الكبرى لمختبر ومن هو نعمة العظمى لمغتنم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سار البدر في داج من الظلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وبتترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سار البدر في داج من الظلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ala kira ala nisɔndiya ko ala nisɔndiyara ala kira kɔrɔ sallallahu alaihi wasallam ka nisɔndiya kɔrɔ fo ka taa tɔ kɛ man salla alayka marratan sallallahu alayhi biha ashra maa o maa sɔnna e ala kira kan ni ala bi sɔli o kan siɲɛ 10 ni maa min sɔlila ala kira ka siɲɛ 10 ala bɛ sɔli ka siɲɛ 100 ni sɔlila ala kira ka siɲɛ 100 ala bɛ sɔli ka siɲɛ 1000 o de kama i bɛ ala kira ka samaniya dɔɔni de fɛ ala kira ka samaniya a ka bon fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'riba anhu natiqun bi fami an se k'a fɔ k'a s'a dan na an bɛ fɛn o fɛn fɔ ala kira la nin bɛɛ ye fitinin ye an bɛ ala deli ala ka ala kira barika ala k'a jidi ala ka ala kira barika jidi an ye an bɛ ala deli hamina ko bɛ maa o maa na kɛnɛ kan ye ala k'a bɛɛ lajɛlen dilan an bɛ ala deli an ka baara minnu daminɛnen don an fɛ ala k'a bɛɛ dafa an ye an b'a ɲini an balimaw fɛ u k'u jija misiri baara tɔ musow ka seliyɔrɔ baara tɔ k'u jija a ka dafa bɛɛ lajɛlen k'i jija k'i seko kɛ n'a bɛ fɛn o fɛn kɛ a k'a dɔn ni maa ye fɛn o fɛn kɛ misiri baara la wala ala ko fɔyɔrɔ baara la biriki den kelen o biriki den kelen bɛ seereya i ye alikiyama k'a fɔ e kɛra sababu ye k'ale don ala bato so in kɔnɔ ala k'o k'an ye ala k'an bɛɛ lajɛlen ka niyɔrɔ bonya ala k'an bɛɛ lajɛlen ka niyɔrɔ bonya an na an bɛ kuma kuda surunya ya komi seli waati sera wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. a Dr. Hamid Traoré ale fana ye walanda nafaman ba di maaw ma ala kira ko kan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. k'aw bisimila silamɛya kɔnɔna na an bɛ kɛnɛ min kan bi n'anu fɛ bet Muhammadu Rasulullah an bɛ Rasulu ka dukɛnɛ de ma bi an bɛ yen bi parce que anw ka jamana kɔnɔ yan tafsir sufi di kɛlen bɛ ka setara kɛ tafsir sufi o de kɛlen don ka hakiliw minɛ effectivement a kan ka kɛ parce que diinɛ nana anw fɛ yan ni tarika sufiya de an b'o baw taga min kɔnɔna na labud
an nataharrara min fanga essayer ka bo tafsir sufi kono doni doni wala sanga tafsir asri ke el munasib bil waqt amba fe ko do kono doni o mana hakilu munu biya no e fasir na bawi yoron fatama kono biya fatama biya okay وليه من دمين مفسرين الصغار أكمنا بسم الله الرحمن الرحيم ni ala togo barka mai ala mini jalalu do ni qadiru do ni kerimu do amanga bara damne noy parce que na fara ko kerimu dron o khaliq na fara karim fi sifati allah bimana khaliq parce que ni ye kerimu yere hindi bo be joluma abe joluma kala ko ti ama ni ye kalo kononton hindi bo kerimu be outli hake don kalo kononton tli hake ni yo don o ye kerimu ye wa dembe o de kefene abakono o de kerimi ka bo tafsir sufi kono o min fuka ka bo an hakli madi kan tafsir asri o da fa mo bismillahir rahmanir rahim allah huwa al khaliq wa huwa ar raziq wa huwa al jabbar allah huwa ar rahman hina ajdal ni yurayna de ar rahman amba tafsir ke ni yurayna bil quwwa ni fangay fangay الرحمن استوى على العرش الرحمن استوى على العرش استواء بقت ودي على العرش كان بالقوة إذن هنا الرحمن نفسره في تفاسير أخرى بالقوة أما فوق قد كان هنا نايجاد ما هنا يبصر كأني قوي parce que hine fla ambu umma bon yona ka kelenge fangay ka kelenge hine comme ni tanga mawduwe ambe ni fo wala sa anga mufasir na sigaru mun biya no yi shababu ye ulu ka hakili soro ka dunko do kono don doni wala sa anga mafo ka beni wati amna antani ma do anga mawdu kono anga temme me muso aka rol slama ya konnana na ngwambo beta wati ni mi bambulo amseka chama fo ame mo min tata nambo ka kenekan sayyidul bashar ambo ka muso tata no ya amba khadija sallallahu alaihi wasallam radiyallahu ta'ala anha amba khadija oye muso bado de abora muso bado la ka bara baro ke islam ya konnana ambalmaw mamina ni Allahu ta'ala an fa damadan alayhi salam are ka sunula shi aka bara are ka dlanina a commencera ki sembo dlanina ala are commencera ki sembo dlanina ya komia ayi simbala chudi akhraja hawa min dhil adam anana hawa ubo anfa adama galakala o mana akabara bayina yo kan fa adama na abeka no ya dondoni abeka no ga dondoni wati kelen ko nana ni amba hawa na fa adama yo soro o mana ezawjaini nana فلو زوجين كنتين كان هناك إنسان واحد نو ينفع دمائي الآن وجد منه شخص آخر سمي بحواء إذن هناك زوجين ولا أكمنا مغفلان نسا مغفلان ننا على كم مسيكون ننا أتلاك يفوريتكم كابو براني دوني باكورو كادي مسوما muso be den dilanna ale ka masaya yi ale do ba barala huwa al khaliqul karim
a ye dɔ bɔ a ka baara la a ye doni dɔ da fɛn dɔ kun adamadenya la k'i sigi k'o lajɛ voilà c'est qu'an b'a fɔ sisan a ye halaka laboratoire jadid a ye muso min dilan sisan o de ye baarakɛyɔrɔ ye baarakɛyɔrɔ de y'o ye fɔlɔfɔlɔ a tun bɛ mɔgɔ dilanni min kɛ k'a sɛgɛn ka fɛnw kɛ a y'o dabila a tila ka nutfa dɔrɔn de dilan nutfa ينطف الإنسان في داخل المرأة سيسان أنسرا سيسان لب الكلام ما يرك شيء أي أدم أدي بويه واتكنا كايرا أدم أدينا كو إينك فين فتنين دي نا ينديا بي جاشي نطفة أرابنا نقول نطفة bon arabe hajatu ma foli ka gele ni yoro la ka gele notre nutfa bi famu to bi na ngam be do akono abina ke basi kuma do amba fota bi famu voilà bon no kera san adama de muso be adama de nga drani rolta est-ce que amata abi rolta san alle bi jo ni drani san est-ce que kabi fɔlɔ ala ye muso bonya kabi diɲɛ dankuma silamɛya dɔrɔn tɛ dɛ kaba diɲɛ dankuma ala ye muso bonya a ye muso kɛ fɛnba de walasa diɲɛ bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na ni muso ka baara ye muso de bɛ den adamadenya bugun bi musaadati rajul fi'la ni cɛ ka dɛmɛ dɔ ye mais fil haqiqa muso de b'a bugun o kuma na muso bɛ nin tan waati in kɛ den bɛ a ka dayɔrɔ la ala ka kɔlɔsili b'a kan wa a bi yɛlɛma min thaniya ila daqiqa wa min daqiqa ila sa'a wa min sa'a ila yawm wa min yawmi ila shahr wa min shahr ila sana voilà adamaden bi yɛlɛma yɛlɛma nin de kɔnɔna na a bi yɛlɛmali kɛ seconde minute heure tile kelen dɔgɔkun kelen kalo kelen san kelen adamaden bi yɛlɛma f'a bɛ surunya sisan a ka risala kɛ tuma na n'o ye ka na diɲɛ na ka na a ka baara kɛ o waati la sisan an bɛ kuma surunya ala b'a min kɛ sisan summa sabila yassarahu ala bɛ nɔgɔya kɛ den ye a bɛna a yɛrɛ sɔrɔ diɲɛ na a bɛna cogo min na a t'a dɔn a t'a dɔn sisan n'an y'o lajɛ an bɛ ala ka masaya ye nin yɔrɔ in na nin fɛn fila la ay muso min bɛ yen n'o bɛ baara nin kɛ ale ka yamaru kɔnɔna na ani den min bɛna na den bɛ na a t'a dɔn a bɛna cogoya min na den min y'o dɔn waati min na o y'a sɔrɔ a ye ko dɔn k'a ɲɔgɔn dɔ de ye k'a dɔn mɛ n'o tɛ a t'a dɔn ayi ala ko ten den t'a yɛrɛ na dɛ summa sabila yassara ala de bɛ siran nɔgɔya ye an bɛna an tori ka na muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ani an ba khadija ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kisa ka jan mais an bɛ hikima dɔ de di ala Allahu ta'ala y'an ba khadija di rasul sallallahu alaihi wasallam ma bogotigi tɛ o a si bɛ hakɛ min na ulamaw b'a kalama san 40 rasul bɛ san joli la 25 sana san 25 a muso fɔlɔ o bɛ san 40 na bon nin hikima dɔ de n'a ka di ala ye a bɛ npogotigi dama arabu ka laada kan o waati san 14 ka yɛlɛ mais a ye nin de kɛ parce que rasul kana faqidun li umma a ba o ntanya tun b'a kan o haninu b'a la o fɔ ala ka mɔgɔ d'a ma mɔgɔ min bɛ se k'o haninu dafa
Allah Ta'ala be ko dilan sutfa ti Allah Ta'ala bolo sutfa jumɛn ye an b'a fɔ fi dirasati lahutiya wa fi ilmi al-Qur'an karim laysa hunaka sutfa ay k'a fɔ ko nin ye Ala sira kɛtɔ ye k'a di mɔgɔw ma ko bɛnsema de don wa o tɛ yen hunaka dirasatu munazzama wa muhaqqaqa a bɛɛ dilannen don k'a ɲɛ k'a di n'i ye fɛn min ye bi n'i m'a kɔrɔ dɔn i sigi k'a lajɛ silamɛya la sini i b'a kɔrɔ dɔn Ala ka kuma ka na a bɛ na kuma min na ni Alahu Ta'ala ye ni musokɔrɔba in kɛ rasulu ka sɔrɔ ye arabu dɔw ye dɔ fɔ ko Muhamadu ma foyi sɔrɔ fo musokɔrɔnin arabu y'o de fɔ mais Alahu Ta'ala ye a yirula ka bɔ o yɔrɔ la ale bɛ kabako yirula don min na ni muso in sɔnna ko a ni rasulu ka furu ɲɔgɔn ma Ala y'a kɛ npogotigi ni san 14 de san 14 Ala y'a k'o de k'a kɛ npogotigi ni san 14 voilà parce que fɛn dɔ de bɛ na mun de bɛ na ale de bɛ na rasulu den bɛɛ wolo fɔ damadɔni ale de fana bɛna jɔ rasulu kɔrɔ k'a kɛ a ba ye hakili fan fɛ parce que fɛn dɔ bɛ rasulu kunbɛnna maa tɛ se k'a kunbagaya a bolo fo mɔgɔ min n'o o ye tajaribu sɔrɔ ko janw tɛmɛna mɔgɔ min kan maa min na rasulu sallallahu alaihi wasallam kuma surunya bolo ma n'a bɔra gaaru hira ka na a bɛ girin a bɛ ka girin ka na an ba Kadija kun bɛ ko mun bɛ Muhammad a ko n ye fɛn dɔ ye a khafu min mumkin an yakuna shaytanan la arif an ba Kadija y'a wele ka na k'a sigi a kɛrɛfɛ an b'a fɔ ten n tɛ fɔ cogo wɛrɛ b'a la k'a ka danpe meleke a la a ko k'i ɲɛ bɛ a la wa a ko ɲɛ t'a la a ye danpe bɔ a la ko bɔ danpe kɔrɔ dɛ a bɔra i ɲɛ b'a la ko ɲɛ b'a la hadha huwa namusul akbar namusul akbar sayyiduna Jibril alayhi salam a ko nin tɛ jigin mɔgɔ gansan kan dɛ nin tɛ jinɛ ye nin tɛ wɔkulɔ ye nin tɛ sitana ye ya Muhammad qad ursilt a ko i cira de koyi i cira de ale de ka sɔrɔ ka an kuntigi hakili sigi nin y'a ka Ala y'a dabɔ min kama baya place min tun b'a la a y'o baara kɛ o yɔrɔ la a y'o kɛ o yɔrɔ la parce que n'o tun kɛra denmisɛnnin san 14 ye ou bien san 16 npogotiginin o tɛ se k'o rôle jouer o tɛ se k'o rôle jouer o de kosɔn a ye nin kɛ ka bɛn ni rasulu sallallahu alaihi wasallam parce que muso nin yana silamɛya yɛrɛ ka na a tun wele de ko mar'atu tahira el mar'atu tahira muso sanuma a tɔgɔ de tun y'o ye muso sanuma de tun don isan o kɔnɔna na silamɛya fana na a nana don silamɛya n'o tahara ye voilà a donna n'o saniya n'o jɛlenya ye o tuma na muso a ka yɔrɔ la silamɛya kɔnɔna na fɛn ba de don an tɛna se ka taa yɔrɔ jan waati yɛrɛ kosɔn nka an bɛ min fɔ ninnu bɛ na de walasa ka leçon di anw baw n'an balimamusow ma an baw an'an balimamusow an filɛ waati min na bi bi in na silamɛya mago bɛ aw de la kosɛbɛ ka tɛmɛ hali anw cɛw kan parce que tarbiyatul insan wal ahdath yabda fil manzil wa fil bayt denmisɛnnin fitinin denmisɛnnin dilanni denmisɛnnin lamɔni a bɛ daminɛ so kɔnɔ fɔlɔ a bɛ daminɛ bamunan de kɔnɔ a bɛ bamunan kɔnɔ cɛw bɛ girin fɛn wɛrɛ nɔfɛ n'o ye balo ni ko wɛrɛw ye bon anw dun bɛ waati min na bi nahnu fi azmatil akhlaq an bɛ jogo sabatili o ɲɛsiranɲɛ de la sisan o tuma na sisan an sera Beitul Qasidu ma
jogo silamɛya ye jogo fɛnba de ye jogo ye fɛnba de ye silamɛya la ne tɛna fɔ ko silamɛya bɛɛ ye jogo ye dɛ mais jogo ka rôle ka bon a la kosɛbɛ n tɛna segin fɛnɛ kumakanw kan kumakan minnu b'a jira k'a fɔ ko rasulu cira ni nin ye a cira ni nin ye la rasulu nana diɲɛ yɛrɛ de dilanni kama ani lahara sɔrɔli ka diɲɛ dilan ka tila ka lahara sɔrɔ cogo ɲuman na bon an tɛ se ka an ka ɲɛnamaya nin kɛ cogo sira ka ɲɛ ni jogo ɲuman tɛ yen abadan ni jogo ɲuman tɛ yen foyi tɛ se ka ɲɛ anw ka sigi nin cogoya in na kanu ni jogo don an ye rasulu kan sallallahu alaihi wasallam an y'an jogo karaba ka bɛn n'a ka taabolo ye wa ne b'a fɛ n baw ni n balimamusow a ye denmisɛnninw ladon rasulu kanu kan sallallahu alaihi wasallam a ka denmisɛnninw ladon rasulu ka jogo ɲumanw kan o y'a ka rôle ba de ye silamɛya kɔnɔna na n'a ye ninnu kɛ an ba Khadija ninnu ye minnu kɛ silamɛya kɔnɔna na a b'a hɛrɛ sɔrɔ a b'a baraji sɔrɔ parce que an ba Khadija kɛra sanadu de ye rasulu sallallahu alaihi wasallam k'a dɛmɛ kafiriw kan k'a dɛmɛ n'a yɛrɛ kun ye k'a dɛmɛ n'a ka nafolo ye k'a dɛmɛ n'a ka hakili ye n'o ye kuma sabatilen an ba minnu bɛ yen sisan an balimamuso minnu bɛ yen sisan ne hakili la olu kan ka rasulu muso de ka jogo ta k'o kɛ o yanga u ɲɛfɛ balima aw ye jogo in ta dɛ a ye denw lamɔ silamɛya kan silamɛya ye min fɔ ni denw lamɔn'o kan walahi dusukasi sɔnkundimiw fɛn bana kirikaraw a caman bɛ nɔgɔya sow kɔnɔ ale bɛ don ka dugu kɔnɔ parce que jogo ale de ye sanadul islam ye misiri sahih as-salatu fi al-masjid sahih walakin n'i y'a lajɛ jogo de b'a to i bɛ taa yen ka taa jɔ k'i tilen ni mɔgɔw ye bon o tuma na an ka jogo nin an ka makara an ka jogo makara kosɛbɛ wa jogo makara baw belebele baw musow de don a kana sɔn nin ka tila u la ala ye bonya min da aw ma k'a di adamadenya kun fɔlɔ ka adamadenya ɲɛmɔgɔya ta k'a d'aw ma a y'aw jija ka continuer a la fo ka taa se an ka don laban ma a y'aw jija a ka jogo yɛrɛ kɛ jogo ɲuman yɛrɛ kɛ an tɛna fɔ an bɛ don a wo kɔnɔna na dɛ mais bɛɛ ɲɛ bɛ min na an b'o de fɔ fɛn dɔw bɛ jamana kɔnɔ bi n'an m'a kunbɛn jamana bɛ halaki parce que n'i y'a lajɛ jamanaba minnu halakira diɲɛ kɔnɔ foyi ma tiɲɛ fasada tiɲɛni n'o ye jogo juguya ye Iram mɔgɔw bɛ min Iram ذات الذي لم يخلق مثلها في البلاد فأكثر فيها الفساد Iram mɔgɔw y'u ka ko bɛɛ kɛ k'a ban u juguba don u dɔnnen don mais u ye mun kɛ فأكثر فيها الفساد u ye tiɲɛni de caya kɔnɔ o kɛra ara ko di فصب عليه الصوت ayi mun de su ma sisan lajaba belebeleba a ye don ɲɛsiw ma sisan daiman al-azab yati ba'da al-fasad jogo juguya n'a bonyana foyi tɛ ni jɔ a ɲɛfɛ fɛn kɔ lajaba kɔ idan an k'an jija an ka tiɲɛni kow bɔ an ka jamana kɔnɔ bi a ma mɛn dɛ an ka jamana kɔnɔ Mali la maa 100 ani maa 50 denmisɛnnin cɛmanw na maa 100 ani maa 50 denmisɛnnin cɛmanw na minnu b'a ta san 14 ka taa se san 19 u y'olu de ta ka taa n'u ye kɔfɛ ka t'u cɛw don dɛ ka t'u bɛɛ yɛlɛma k'u kɛ musow ye k'u bɛɛ yɛlɛma k'u kɛ musow ye u ma da u ma dɛ ka tila ka virus bila u la u bɛna baara min kɛ bɛɛ b'a dɔn ne ye cɛmisɛnnin kɔni yɛlɛma k'u kɛ muso ye a bɛna fɛn min kɛ an yɛrɛ bɛɛ b'a tɔgɔ dɔn ka tila ka virus bila u la u bɛna n'o virus ye u b'o yɛrɛ kɛ
anga jamana kono wa aw sigireme ko laje ko nahnu muslimun nahnu wa'izun amini aina nahnu ambe mini ka dimiseni kemeni bidruta kata nuye ko fe chemsenu ku ile mako ke musoyi katlaka fenjugu blawla nu nana ni chefe me seruma bana bi soro ni serika dugo musoma bana bo fene soro ok bana nga jamana bitamini sisan ok bana muso aya jiya de bara nunu kunjele anya anga kuma galamani tinwa ankara mola no almami Sheikh na Kulubali aya kan so dia ira alhamdulillah me ala fuka ala wala no ka barkada ni kana norma ni kana barka mai alhamdulillah mawlu ko ni sawon say bay ka fo do de be fara jamaka dia fam bela jelena o te mali doron o dia fam bela jele wa nga kenan non fana bola sabla bara mi dam na fe watimna kamni 1996 la anya dem nen basikele ni me biya me bazita ani sheki nyokonana ko man ay jama wala jama be bo kana bara en kana la karamo bena la men kala bena dia fam bela jelen fe ko alhamdulillah an farfu no ni so jaleno ami ala de fo sabla ala ko la in shakartum la azidanakum nanya wala man no ka barkada aban jidi aka nemo lo ko ami ala de fo ka wala man no ka barkada ala min sona nga saka kenen sigi ka sala nga ferete nga sete me ala subhanahu wa ta'ala ka demene do nga saka kenen sigi o kenen sona asigira chami we ala subhanahu wa ta'ala kanum badi sabla ala subhanahu wa ta'ala be soliga chekele minka we ala kara muhammadi sallallahu alaihi wasallam ala tasali atesum atehiji atijagabo ma ala ko inna Allahu malaikatahu yusalluna ala nabi qala ala na kamela ko be soli ala kara muhammadu ka ako ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi aw ma'mun fana darani ala subhanahu wa ta'ala akan nemani kishi ako nyina ala kara muhammadi ko ma kenen sigi kunyo de ka ala barkada ka nemana no ala kara muhammadi sallallahu alaihi wasallam boko ma me islamé befo ante nyine ma'mun ma ndeme barayna kadam na ngam sokorobaw la kata sa sigi nyogoma kata sa misri chokorobaw ma ma no ka dorome keleme doni bare na me fulla se abela jele ma amba abela jele wala no ka abela jele barkada ami ala jele ala ka nu ka donu jidi ala ka nu ka na fulo jidi bara indam na ni kalandi sabla ne kuma sokorobaw de kala misri ngono o kala hukumu de konna na ya ni kanga mo lukene sigi ka alman korobatu me bi ala min ji dogara ambe ala de ala ka hinala no Ibrahima Kulubali an islam fure bela jele kirabayin kanu ko sallallahu alaihi wasallam alaikum rahmatullah ami shirif la telere amba fu ka wala no ka barkada ala ka naw de maka barana ala ka agezga na sutura na kishi ala ko dana ma salli ala muhammadin ami Allah taala dili bara min kele yini ala ka mini duwa mun kera ala ka jabi wa misri bara mi yere fana bi sina ami Allah taala dili ala ka atoti me tugo nyuma yirana ala ka maukari o ka se ka misi bara tola se chugamina sanwara mauluda mi take tumna o ka so misi bara bela jeli bana ala ka sida na tawirana والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.